Délégation de l'Union européenne pour le Sahel ale ni minisiri Musa Ag Atayer ulu ye bɔɲɛ kɛ bi tungala talaw ulu tɔgɔlaso la ka taa u ɲɛda ma sigininw kan ni ka u lahala dɔn nin baara in ale laɲini ye ka se ka basigi ɲuman o sabati ni ma nale nunu ye jamana kɔnɔ. Adamadenw an ka laadaminɛw ale ni bɛjɛyɔrɔw ulu tali bala o kɛra barosigi dɔ sababu ye bi yaasa an kana ɲina an ka kɔrɔlenw kɔ seko ni dɔnko o makaranko ɲuman kama Mali kɔnɔ. Ni ne bi tɛnɛ Oktɔburu kalo tile 28 san 2024 o don kunnafoniya bakurubaw ye an bɛna minnu walawalaw ye aw ni ce Advance TV sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila. Kunnafoni daminɛla Centre Amadou Hampâté Bâ ale ni sigida filanan mairie maw fo ka taa se Mali Folk Center maw ma olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛ dɔ boloda bi yaasa ka kuma adamadenw an ka forobafɛnw ale ni an ka laada minankɔrɔw olu tali kama bala. U ka fɔ la ko baara in ale laɲini ye ka se ka Mali seko ni dɔnko o makarantoga min na minnu bɛ an ka malidenya jira ni ka an jɛlen to. Anato Mayiga ale ni Musa Ɲanga olu tun b'o kɛnɛ kan. Ni ɲɔgɔn lajɛrɛ in a ɲɛmɔgɔya kun bɛ an ka minisiriso min bɛ an ka mara cɛma bɔli kow kunna. A laɲini de ye walasa adamadenya jɔsen minnu bɛ yen ni an jɛlen do o la ani ka se ka an yɛrɛ ka ladalafɛnw don ba la. Ni hakilina ninnu kɔkɔrɔma donna ni Mali Folk Center ale ni Centre Amadou Hampâté Bâ ka bolodi ɲɔgɔnma ye. Ne ye jateminɛ de kɛ. Ne ye jateminɛ kɛ an bɛ nin bɛɛ la n'an ma hakili jagabɔ k'a lajɛ an bɛ fɛn kelen kelen fɛn o fɛn san n'a wari tɛ to an bara n'a wari t'an nafa mɔgɔw bɛ fɛnw dilan u tɛ sanbaga sɔrɔ a la kɛlɛ min an bɛ kɛlɛ min na bi jihadisme kɛlɛ dɔrɔn tɛ guerre économique de n y'a fɔ cogo min u sera an na an marabagaw sera an na depuis longtemps parce que an b'u bolo fɛnw de fɛ n'i ye aw jeunesse yɛrɛ ta a bɛ ɲininkali de kɛ nin bɔra min bɔra Mali la a t'o fɛ ten kosɛbɛ e bɛ se ka kɛ i ka jamana fɛ i t'a bolo fɛn fɛ an kan ka min fɛ kɛ sa k'an débrouiller pour que an ka produit qualité ka améliorer. An yɛrɛ ka fɛn dilannenw ka olu don ba la o bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛta sabati. Sifilakaw y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u cɛsiri nin ko in na bari ko ɲina kelen don an yɛrɛ ka fɛn dilannenw kɔ. Bololaminɛw a essayer ka an wasa don o la n'o ye an ka fɛn dilannenw laadalafɛnw n'i y'a ye k'a fɔ hali bi i y'a ye k'a fɔ madame yɛrɛ y'a fɔ cogo min an ka présidente hali an ka kɔɲɔminɛw n'i taara lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ de tasaw ani fɛn minnu bɔra yɔrɔ jan k'a sɔrɔ fɛnw b'an fɛ yan an bɛ se ka minnu bila valeur la an b'a sɔrɔ nɔgɔya la. Bon bi sigi in kun an ye wele bila bɛɛ de ma Mali bɛɛ lajɛlen an bɛɛ kana ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wasa an ka jamana saba ye n'o ye Mali Burkina Niger ye an bɛ se ka jɛ cogo di laadalafɛn minnu b'o kɔnɔ ka essayer k'o bila ba la a dilanbagaw ka essayer k'olu fana bila ba la u b'a feere kɛ yɔrɔ min ka essayer k'o fana bila ba la. Hakilina jiginna ni ɲɔgɔn lajɛrɛ in sen fɛ kuma bɛna kɛ fɛn min bɛ tali kɛ jamana ɲɛtaga siraw fo ka taa se mara kɛcogo ɲumanw ma minnu bɛ tali kɛ an ka tabiyaw la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ parti yɛlɛma ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Musa Mara ye ale bɛ parikaw fɛ yen nɔ nin waati in na a ka laadala tournée o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye farajɛla ye maaw fɛ yen nɔ ɲinan ta ko o laɲiniw ma se ka kɛ sabati fɛnba ye tentɔ parikaw fɛ yen nɔ barisa ko AES sifin jɛkulu dɔw k'olu ye fariya wale ta ni ka nin politikima ye ale sɛgɛrɛ a ja dɔw yɛrɛ k'olu bɛ munumunu na bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati ninnu kɔnɔ ka se k'a dɔn Musa Mara ale bɛ lahala min na nin waati in na an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka yɛlɛma maaw olu sɛgɛrɛ Yusuf Jawara ale bɛ caman ɲɛf'an ye Modibo Kan Sidibe ale ka kuma bara la. rencontre caman tun bɛ rencontre naani ɲɔgɔnna kɛ o ni rencontre privée caman baden minnu kɛra o si problème ma bɔ nin si la quoi maliyɛnw nana u y'a lamɛn u hakiliw falen falen donc rencontre laban dɔw y'a ɲini k'u labɛn parce que an bɛ video dɔw ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu y'a labɛn o dɔnnen don quoi maintenant minnu y'a labɛn parce qu'on bɛna organiser on verra an kan ka réaction minnu fana kɛ dans ce sens parce que hakili la a kɛra jamana min kan jamana de droit don et Mali fana n'a ka ko bɛɛ Mali ye jamana de droit ye ni maliyɛn kan ka se a empêcher hakilina ani maliyɛn k'o f'u ni ɲɔgɔn cɛ o k'o bali bon n'o fana kan ka kɛ n'o man ka kɛ an b'o dɔn quoi parce qu'on verra an kan ka conduite à tenir min kɛ an bɛ fɛn o ma donc u nana o de la ka na essayer ka na perturbation créer réunion kɔnɔ et vraiment bi an bɛ Ala tanu basi foyi t'a la quoi basi foyi t'a la basi t'a nɔfɛ mɔgɔ foyi la visite kɛra visite banna alhamdulillah visite ɲana kosɛbɛ an ye écho mun sɔrɔ a la a ɲana kosɛbɛ mɔgɔ dama minnu bɛ k'an faamuya o de ka ca bi minnu b'a ɲini ka n'an fan fɛ o de ka ca bi quoi donc ni Ala sɔnna an b'an dayɛlɛ o bɛɛ ye ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Maliko de don quoi fɛn dɔ bɛ yen n'i da don a la i b'a envenimer de n'o k'a fɔ ko mankan sugu dɔ de wulila o mankan tɛ dɔw nana perturber
on est orienté où est temps bon on n'a pas voulu qu'à rentrer dans débat c'est vraiment quand on voilà force où le cas on attaque bon c'est ça c'est vrai qu'il y a ampleur ta mais occasion do anga kuma ni be quoi anga kuma ni be anga nata hakilina kelen ngono nene hakilina tente fa mo la hakilina jamana ti jote CNJ, Conseil national de la jeunesse, sigida worona na Bamako, olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin bole ale kasoboba ɲɛmaw ma. Dɛmɛ in ale bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fura de la, min bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin musow ale ni denmisɛnw olu ma. U ka nin dɛmɛ kofɔlen ale musaka o bɛ ti jɔ sefa wari ale $1,000,000 na. U ka fɔla ko dɛmɛ in bɛ don CNJ ale ka ɲinan san bolo dalen o baaraw o okumu kɔnɔna la. An ka kunnafoni ɲininaw olu tun b'a kɛnɛ kan. Bole kasobo ɲɛmaw ka damakasi kɔ u ka furako la sifinjɛkulu min bɛ sigida wɔɔrɔnan na n'o ye CNJ ye ale ye dɛmɛ kɛ u ye ni fura caman ɲɛ min musaka bɛ taa sefa wari ye ale $1,000,000 na. An y'a ye découpé an y'a initiative ta an ko an bɛna fura ninnu di an ma. Pour moi aujourd'hui c'est le lieu de remercier d'abord an ka partenaire mun y'an dɛmɛ. An hakilibaw la nin ye dɔɔni ye n'Ala sɔnna ma inchallah an y'a initiative ta ngo amna yoro fana be fura aya initiative ta ngo amna yoro be fura parce que yoro no golen du c'est vrai état se ka fem beke mais ni particulier do fana willa kana état de me barla abe fen chamanye quoi donc vraiment ka ira ka fo awi n'avait rien à perdre foi matunu hadama den sadri jurba bela chef de peloton ale de dɛmɛ in minɛ bole ɲɛmaw olu tɔgɔ la a labana k'a jira k'a fɔ ko ni waleya in bɛna belebele bɔ olu ka degun na. Sura an ye datugu ka mɔgɔ dɔw dalen to su serum infirmerie la an y'u makɔnɔ fo serum banna waati min na sɔrɔ k'u layɛlɛ hospitalisation bɛ kɛ mais avec les moyens de bord les moyens sont très insuffisants très limités donc ni aw nana ka na d'an ma sɔgɔmada na directeur tɔgɔ la ne b'aw fo k'aw barikada k'a fɔ a bɔra nafolo min na an n'aw dɛmɛbagaw ala ka caman bila nɔ na an nana di minnu fana ma bon vraiment ala kɔni y'a kɛ lajarabi de bolila o bɛ yan bi mais o t'a yira ko mɔgɔ jugu don citoyen do da part entière n'an bɛɛ ye kelen hakɛ kelen de b'an bɛɛ bolo donc maintenant siɲɛ wɛrɛ ta bien san wɛrɛ n'a ko k'a bɛna n'a ye o ka taa sɔrɔ o bɛɛ bɛ kɛnɛma quoi. Denmisɛnw ale ni muso minnu bɛ sin di denw ma fura ninnu bɛna di olu de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Banakabugu dugutigi ale ni a maire olu tun bɛ dɛmɛ in dili kɛnɛ kan minnu labanna ka CNJ maaw fo kosɛbɛ u ka nin baara ɲuman in na. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛ wagati bɔ sisan nɔ fɛn min ye an ka tungalatagala dɔw ye olu bɛ ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se k'a dɔn ni maa seginni ninnu u bɛ lahala min na fɛn min kɔni ye minisiri Musa Ag Atayer ye ale ni a jɛɲɔgɔnw olu taara bɔɲɛla bi tungalatalaw olu tɔgɔlaso la yaasa ka se ka taa u ɲɛ da ni maa ninnu kan Isa Sise ale ni Kɛrifa Sidibe olu tun bɛ u nɔfɛ u ka taama la. An bɛ wagati min na taamadenw ka ko jɔrɔ bɛ bɛɛ la o kosɔn ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine Musa Ag Atayer ale ye taama kungurunin kɛ maison des migrants na bi ani Mali dɛmɛbaga dɔw o hokumu kɔnɔla la. Union européenne envoyé spécial nana mission na Mali la sɔgɔmada in na an y'a kunbɛ maison des Maliens de l'extérieur kɔnɔna na a kun b'a fɛ ka maison ye an bɛ ka min kɛ min bɛ k'a la an bɛ ka migrants dɛmɛ cogo min na a kun b'a fɛ k'o ye. Union européenne ka lasigiden min ka ko bɛnnen don Sahel jamana kɔnɔla ma ale y'a jira k'a fɔ Mali ka taamaden ladon o ye baara ɲumanba ye a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafinna jamana wɛrɛ la. Je suis vraiment content d'avoir visité cet bâtiment et ne nisɔndiyalen don bi maison des migrants visitili la ka d'a kan hakilina in b'a to Mali taamadenw olu ka se ka tɔpɔtɔ u ka sigi ka jaw la miiriya ɲuman don. Pour garantir leur réintégration. Ni visite nin bannen ministre n'a nɔfɛmɔgɔw ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ min na o kumana gɛlɛya min bɛ taama la. An ye rencontre dɔ kɛ ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye ka kuma Mali yɛrɛ ka politique de migration ani Mali bɛ ka min kɛ pour que a denw min bɛ taa jamana kɔ kan n'u segira jumɛn de bɛ kɛ Ministri ka fɔ la transition mɔgɔw bɛɛ faralen no ɲɔgɔn kan walasa maliyɛn minnu bɛ taama la u ka segili bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u ka jamana kɔnɔ o senfɛ ministri y'a yira k'a fɔ gouvernement ye yɔrɔ kura jɔ yɔrɔ kura min na o taamadenw bɛ se ka balo hɛrɛ kɔnɔ nka Mali ka o yɔrɔ kura jɔli o sababu bɔra Union européenne
ani Organisation mondiale de l'immigration la. Kunnafoni kuncɛla tournoi pour la montée en division 1 ko tile filanan baaraw o daminɛna fɛn min kɔni ye muso ka fan fɛ ko o daminɛla o la groupe B la Tigres de Kayi k'ale ye Badenya FC de Mopti olu ci bikuru 3-1 ko sebaya b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Kayi musolakaw ye k'olu nata championnat national féminin la Kajatu Bagayogo ale b'a tɔ ɲɛfɔ an ye. Tolom be kɛra an ka jamana kɔnɔ san muso kunda n'o be tali kɛ tournoi pour la montée en DN féminine n'o ye jɔyɔrɔ ɲini ye wano ka kɛnɛba ka muso kunda a dolantanw be sina bakuruba filanan kɔnɔna na bɔko fɔlɔ hukumu kɔnɔ Kayi cɛbɔ n'o ye Tigres de Kayi ye u kɛlen ka sɛbɛn ɲɛnama sɔrɔ Bamako cɛbɔ kan bɔko filanan kun kɛlen no k'u ni Badenya FC n'o ye Moti cɛbɔ kɔda ɲɔgɔn na o ɲɔgɔn sɔrɔ in fɛnɛ n'an b'a ye k'a fɔ k'a be ja kosɛbɛ ka da kan dolantan tako fɔlɔ baara bɛɛ bɛna kuncɛ ye Motikaw be fɔlɔ ka cɛlu don sanga seginan kuma Mari Gindo fɛ nka o tɛmɛnen kɔ Motikaw tɛna hɛrɛ y'u ɲɛna dolantan in kɔnɔ ka da kan Kayi be wulikajɔ kɛ ka bagabagali kɛ ka cɛlu 3 sɔrɔ ka da ɲɔgɔn kan cɛlu 2 yɛrɛ be don cipabaw la Mariam Damba fɛ sanga 12 ani sanga 19 na Awa Tambura ale b'a ko kuncɛ sanga 22 kuma ɲɔgɔn sɔrɔ be kuncɛ n'o jaabi 3-1 ka taa Kayi kanu na. Premier mi-temps ɲana deuxième mi-temps an y'a essayé k'an b'a bila mais an jouera ni dusu ye an y'a yira an nana kama de donc an bɛ se ka gagner fana milieu bɛ bi don défense bɛ bi don bɛɛ bɛ se ka bi don bi denw dannen tɛ ko attaquant kelen bɛɛ bɛ se ka bi don n'i y'a min préparé dɔrɔn i b'a kɛ de n'i ko k'i bɛ min kɛ i b'a kɛ de. Degedege karamɔgɔ ka yeta ma kɛ kelen ni dolantan in kɔnɔna na. U adversaire minimiser u ma se ka don match kɔnɔ joona quoi. Donc n bɛ se k'a fɔ o de ye u yɛrɛ elles étaient décidées ou décidées avant le match mais depuis que u ye équipe filaw ye ka jouer elles se sont dit que équipe c'était abordable nimisa yɛrɛ de banna vraiment an t'a dɔn an bɛ na ni expliquer cogo min na. Denmisɛnninw ka engagement mun ta u y'a kɛ gɛlɛya kɔnɔ ka na se fo yan ka tila ka yɛlɛ en première division vraiment u nisɔndiya bɛɛ la n bɛ denmisɛnninw fo n b'u barikada quoi. Nin jaabi min sɔrɔlen filɛ nin ye bakuruba filanan in kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ dolantanjɛkulu 3 kan o b'a yira k'a fɔ ko dolantan laban n'o bɛ na commune 3 n'o ye Bamako cɛbɔ ye ani Badenya FC kɔda ɲɔgɔn na Moti cɛbɔ o kɔni ye dolantan mun bɛna kɛ walasa ka gafew dafa ka da kan Tigres de Kayi ale kɔni de filɛ ka jɔnjɔn sɔrɔ nin bakuruba in kɔnɔna na ka yɛrɛ wanaw ka kɛnɛ kofɔlen kan. Ni bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la Advance TV danfara jan bɛ tele min ni tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni misi wasali ko la jabaranin ko la Ala ka Mali lakana.